maa minnu tun kamana ganin bɛ aw ka minɛnw nacogo ɲuman na ka bɔ jamana kɔ kan ka na an ka jamana kɔnɔna la o hami n'o jɔrɔ banna sabu so barikama maaw nana don aw jigi kɔrɔ ka se ka o baara kɛ a kɛcogo ɲuman na. So barikama ye cakɛda ye min ka baara bɛnnen bɛ ka aw ka minɛnw ta ka bɔ jamana kɔ kan ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ baasi fosi ma aw ka minɛnw sɔrɔ duguma sira fɛ jikan sira fɛ fo ka taa se sanfɛ sira ma. Wa u ka baara bɛnnen tɛ o dɔrɔn ma, u bɛ transit baaraw kɛ, logistique, manutention fo ka taga se terrain feereli ani soko ɲɛnabɔli, commerce général u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Aw maa minnu bɛ ko aw mago bɛ so barikama maaw la, aw bɛ se ka u wuli ka u sɛgɛrɛ Amdalaikaw fɛ yen nɔ. U bɛ immeuble Seku Tarawele la Kati taga sira la. U ni pharmacie Luxe Beauté Bouakar Keita u man jan ɲɔgɔn na. Walima ni taama ka gɛlɛn aw minnu ma, aw bɛ se ka u to aw sigiyɔrɔ la ka u wele nɛgɛjuru sira la 65 50 27 45 nanzarakan na 65 50 27 45. U ka nimero sabanan fana bɛ yen ni o ye 62 08 84 72 nanzarakan na 62 08 84 72. A y'aw jigi kɛ so barikama ye, a tɛ fɔ aw jigi kɔ. Bi ye araba ye marisi kalo tile 25 san 2026. Aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso mandi la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ n'aw ka wagati cogo ye. An b'aw ladɔnniya ko nin y'aw ka kunnafoni wagati seli ye. Bakuruba kunnafoni na an ka premier ministre ni sécurité alimentaire maaw ye lajɛrɛ kɛ yaasa dun ka fa bɛ se ka sabati ɲinan 2026 kɔnɔna la cogoya min na an da bɛna don o la fo ka taga se an ka ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop ye autrichien ka émissaire dɔ bisimila. An da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na. Farikolo ɲɛnajɛ ani kɔkan kunnafoni olu bɛna lase aw ma, aw bisimila. Tɛnɛndo marisi kalo tile 23 san 2026 an ka premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga ye conseil national de sécurité alimentaire maaw ka lajɛrɛ 22nan ɲɛminɛ. Lajɛrɛ min kɛnɛ ka a ka cabinet maaw fo ka taga se commissaire à la sécurité alimentaire maaw ani an ka région gouverneur olu caman tun bɛ a kɛnɛ kan yaasa ɲinan ka fɛɛrɛ dɔw bila sen ka dun ka fa u bɛ se ka sabati jamana in kɔnɔna la cogoya min na. U ka kumaw la y'a jira ko san 2025 kɔni kun cɛna ni hakilina dɔw ye. U sera ka dɔw waliya u ma se ka dɔw waliya nka ko o kɔni ma u bali ka se ka min ye balo tɔni 10,1 ni a kunkanfɛ ka se ka o sɔrɔ. U y'a jira ko u b'a fɛ ka fɛɛrɛ kuraw bila sen kan ɲinan san 2026 kɔnɔna la. U bɛna fɛɛrɛ minnu bila sen kan ka se ka olu lawaleya yaasa baloko o bɛ se ka nɔgɔya jamana in yɔrɔ caman na, jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na baloko ta fanfɛ. U ye hakilina falen-falenw kɛ ka fɛɛrɛ kuraw ka olu bila sen kan. U bɛna min na waleya ɲinan san 2026 kɔnɔna la. U y'a jira k'u ka laɲini belebele dɔ de ye ka se ka min ye maa 4,000,000 ɲɔgɔnna ka se ka olu la dumuni baloko ta fanfɛla la. Lafiya ka se ka na u ma ani min ye baloko dɛsɛ ye ni o ye malnutrition ye ka se ka o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la. Tɛnɛndo marisi kalo tile 23 san 2026 min ye an ka ministre des affaires étrangères et de la coopération monsieur Abdoulaye Diop ye autrichien ka lakana ministre kɔrɔ bisimila an fɛ yan nɔ ni o ye Herbert Schibner ye. U ka ɲɔgɔnye in kɔnɔna la u ye hakilina falen-falenw kɛ bolodi ɲɔgɔnma min ni o bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. Wa a ɲɔgɔnye kɛnɛ kan min ye Autriche lasigiden ye ale tun bɛ yen nɔ. U ye hakilina falen-falenw kɛ donna nataw la u bɛna na baara kɛ sira minnu fɛ ani u bɛ ka baara kɛ sira minnu fɛ. Yɛlɛma minnu bɛ se ka don o kow la cogoya min na u da sera o bɛɛ lajɛlen ma ani min ye AES fana bɛ ka taa taabolo min fana fɛ u da donna nin bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛfɔli kɛ o la ani fana min ye an ka ministre ye ale ye a jira ko kabini ni bi tɛ boli ɲɔgɔnma ɲuman de bɛ Autriche ani ba Maliba ni ɲɔgɔn cɛ. Wa fana a y'a jira ko an ka jamana ɲɛmaaw labɛnnen bɛ ka baara kɛ ni bɛɛ lajɛlen nka ko o ka kɛ baaraw ye min ni u bɛ jamana in ka yɛlɛma hɔrɔnya dɔn ani fana a ka kɛ nafasɔrɔ sira fana ye jamana in ma. Jumadon marisi kalo tile 20 san 2026 état major général des armées bɔra ka laseli kɛ k'a da
bɛɛ lajɛlen kulo kan ko min an ka finitigilakaw ye wulikajɔ bila sen ka Bamanci wale tigilamɔgɔw juguyala Kidali marabolo la ka sababuya kɛ u kun b'a fɛ ka bingani wale dɔ ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma. An ka finitigilakaw ka nin wulikajɔ in kɔnɔna la u sera ka Bamanci wale tigilamɔgɔw ka maa caman de faga ani u ka kɛlɛkɛminɛn caman de fɛnɛ sera ka ci an ka finitigilakaw fɛ. O hukumu kɔnɔna la min ye état-major général des armées ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan ko an k'a faamuya ko wagati min an nisɔndiyalen bɛ ko an bɛ ɲɛnajɛ la hami seli hukumu kɔnɔna la ko min ye an ka finitigilakaw ye olu bɛ wulikajɔ la yaasa lakana bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna la cogoya min na wa fana ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn finitigilaka ninnu bɛ nin kɛ anw malidenw de ye. O hukumu kɔnɔ tasibila kɛra ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma minnu ni tora a la ko Ala ka lafiya kɛ banabagatɔw ye ani fana ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn fana ko finitigilakaw k'olu finitigilakaw labɛnnen bɛ lakana bɛ se ka sabati jamana in kɔnɔ cogoya min na ka waleya bɛɛ lajɛlen kɛ o kama. Karido marisi kalo tile 22 san 2026 an ka finitigilakaw ye wulikajɔ bila sen ka Bamanci wale tigilamɔgɔw juguyala Segu ni Sikaso marabolo la ka dan sigi u ka waleya jugu la u ye min ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma. Min ye Diripa maaw ye olu ye kunnafoni cari tɛnɛndon marisi kalo tile 23 san 2026 a kɛra sababu ye an ka finitigilakaw ye Bamanci wale tigilamɔgɔw ka maa caman de faga u ka kɛlɛkɛminɛn caman o fɛnɛ sera ka ci an ka finitigilakaw sababuya la. État-major général des armées ko k'a b'a ka cɛdenw fo u ka nin wulikajɔ in ani u ka nin baara ɲɛdɔn in na k'u b'a ɲini an jamanadenw fɛ an ka an janto an yɛrɛ la ani an ka jateminɛw kɛ n'an ye siganamɔgɔ ye yɔrɔ min na walima siganafɛn an ka wele bila finitigilakaw ma sabula k'olu bɛ yan nɔ anw de lakanali kama. Tɛnɛndon marisi kalo tile 23 san 2026 an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna la opération dugukoloko hukumu kɔnɔna la an ka finitigilakaw ye dansigi Bamanci wale tigilamɔgɔw ka waleya jugu la u ye min ta ka ɲɛsin u ma sabu u kun kelen bɛ ka mugu jugu dɔ don Bamanci finitigilakaw ani Gawo sigibagaw fo ka taga se u kun kelen bɛ ka drone de kamikaze dɔ fana don min kun nana ci Gawo dugu kɔnɔna la nka Ala ni an ka finitigilakaw ka baara ɲɛdɔn sababuya la u sera ka dansigi nin mugu jugu ani nin drone cili la wa min ye an ka finitigilakaw ye an bɛ wagati min na ko bibi na kelen bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan sɛgɛsɛgɛli boloma yaasa maa minnu kɛra nin waleya jugu kɛba ye ka se ka tɛgɛ kɛ u la u ka ɲɛmaayaso ko u b'a ɲini Gawo sigibaga bɛɛ lajɛlen fɛ k'u janto u yɛrɛ la sabula ni maa jugu ninnu fɛɛrɛ caman de bɛ ni maa jugu ninnu bolo yaasa ka dankari kɛ hadamadenw ka ɲɛnamaya la. Opération dugukoloko hukumu kɔnɔna la an ka finitigilakaw ye wulikajɔ bila sen kan k'a daminɛ marisi kalo tile 14 ka taa bila tile 21 na san 2026 Kayi marabolo la ka se ka dansigi Bamanci wale tigilamɔgɔw ka waleya jugu la. An ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna la u ye Bamanci wale tigilamɔgɔ maa 40 de faga min ye an ka otage maa 12 o sera ka olu libéré ani min ye an ka arsenal de guerre dɔw fana tun bɛ u bolo an ka finitigilakaw sera ka tɛgɛ kɛ olu la ani o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye état-major général des armées ye a ye a jira ko min ye Bamanci wale tigilamɔgɔw ka kɛlɛkɛminɛn caman de bɛ ni o ye maramafɛnw ni a ɲɔgɔnna caman an ka finitigilakaw sera ka tɛgɛ kɛ o la ani fana ko min ye SONEF maaw ka mobili dɔ ni o kun daragilen bɛ nin maa ninnu bolo ko an ka finitigilakaw sera ka o lasegin u bɛna fɛɛrɛw bila sen kan k'a lase Kayi dugu kɔnɔna la yaasa maa minnu bolofɛn tun bɛ a kɔnɔna la ka se ka tɛgɛ kɛ o la wa fana ko an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna la a kɛra sababu ye ka se ka tɛgɛ kɛ taji litiri 3,000 ɲɔgɔnna ani an ka finitigilakaw ka baarakɛminɛn caman na o hukumu kɔnɔ état-major général des armées an ka finitigilakaw fo kosɛbɛ u ka nin baara ɲuman kɛlen na k'u b'a ɲini halisa an jamanadenw fɛ an ka u dɛmɛ u ka nin baara in na sabu ni olu bɛ ka nin kɛ anw yɛrɛ de kama wa fana ko an k'a dɔn fana ko olu ye fini ta nin de kama wa fana ko u bɛna na a waleya ni an ka dɛmɛ ye. Office central des stupéfiants min bɛ Bamakɔ rive gauche la olu ye wulikajɔ bila sen kan
marsi kalo in kɔnɔna la k'a daminɛ tile 4 ka taa bila tile 13 la Dawudabugu Fajigila ni Ɲamakɔrɔ ka se ka tɛgɛ kɛ maa dɔw la minnu ka baara bɛnnen bɛ ɲɛnaminimafɛn baarali ma an ka jamana kɔnɔna la. U ye tɛgɛ kɛ ni maa kofɔlen minnu na a jirala ko min y'an ka finitigilaka kɔrɔ kelen ye ale bɛ a la k'a sababuya k'a ka teni bɔra la a tun bɛ ɲɛnaminimafɛn de ye baara kɛ k'a to teni na wa an ka nin cɛdenw kelen ka tɛgɛ kɛ a la fana u ye ɲɛnaminimafɛn kilo 7 de sɔrɔ a ka bolo kan ani min ye marifa artisanal 2 fo ka taga se a chargeur 2 ani a cartouche 9 mm 8 o sɔrɔla a ka bolo kan ani fana Fajigilakaw fɛ u ye tɛgɛ kɛ maa 2 la minnu ka baara bɛnnen bɛ ɲɛnaminimafɛn feereli ma ani an ka restaurant min bɛ yen ni a bɛ wele ko Chill Out u ka wulikajɔ kɔnɔna la u ye tɛgɛ kɛ an ka bugutigi sifinnaka maa 3 la k'a sababuya kɛ u sɔrɔla u bɛ ka shisha min ko u ye sariya kan sɔsɔ tɛgɛ kɛlen filɛ ni maa kofɔlen minnu na nin ye colonel major Fuseni Keyita ka fɔ la ko u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa ɲɛnaminimafɛn donni an ka jamana kɔnɔ a n'a minni dan bɛ se ka sigi a la cogoya min na wa ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ an ka kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan yaasa u ni ɲangili min ka kan o ka da u kan. An ka jamana ɲɛmaaw ye jateminɛw bila sen kan ka ɲɛsin an ka malidenw ma minnu sigilen bɛ Iran, États-Unis ani Israël masurunya la ka kɛɲɛ ni kɛlɛ ye min bɛ ni jamana 3 ni ɲɔgɔn cɛ. U ye sɛgɛsɛgɛli bila sen kan kabini marisi kalo tile 18 san 2026 k'a lajɛ u ka jateminɛw kɔnɔna la u ye laseli kɛ ni o ye an ka ministère des Maliens établis à l'extérieur et de l'intégration africaine ni o ɲɛmaa ye Musa Ag Atayer ye u y'a jira ko ni kɛlɛ in daminɛ kana se bi ma an ka maliden si ni ma to a la wa k'u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan fana yaasa ni maliden ninnu bɛ se cogoya min na u niw bɛ se ka lakana ni kɛlɛ hukumu kɔnɔna la u ye laseli kɛ alamisadon marisi kalo tile 19 san 2026 wa fana u y'a jira k'u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan yaasa ni maliden ninnu bɛ se ka na segin ka na jamana in kɔnɔna la hɛrɛ ni baden na ka sɔrɔ baasi fosi ma kɛ u ni kun na. Yusuf Sissoco ni ale ye kunnafoni dila ani journal l'alternance ni ale ye o ɲɛmaa ye ale ka kiiri jaabi bɔra tɛnɛ marisi kalo tile 23 san 2026 an ka kiiri tigilamɔgɔw fɛ u y'a ɲangi k'a bila san 2 kaso la o kɔfɛ ko a ka kan ka sefa wari $1,000,000 fana sara dommage et intérêt la min ye association des éditeurs de presse privée olu bɔra ka u ka dusumakasa yira ni jaabi in na sabu u y'a jira ko nin ye jaabi ye min tɛ bɛn ko nin bɛ se ka dan sigi liberté d'expression ani liberté de la presse la ba Maliba kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la u ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma k'u ka fɛɛrɛw bila sen kan yaasa ni waleya ninnu dan bɛ se ka sigi a la cogoya min na kunnafonidilaw ka baara u ka se k'a kɛ i n'a fɔ a ɲininen b'u fɛ k'a kɛ kɛcogoya min na u k'a kɛ bonya ni karama kɔnɔna la ani ko bonya bɛ se ka ta ka da u kan cogoya min ani o kɔfɛ fana u ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin u kunnafoni di ɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka wuli ka jɔ ka dɛmɛ don u balimakɛ ma. Karido marisi kalo tile 22 san 2026 min ye Stade Malien de Bamako ye olu ni Afrique du Sud dolancilaw Mamelodi Sudwin maaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako yan nɔ quart de finale retour la min ye an ka Stade Malien ye u ye sebaya sɔrɔ Afrique du Sud dolancila ninnu kan ni 2 ani kanangolo ye dolanci ɲɛdɔnbaw ka fɔ la u y'a jira ko ale la min ye ni cɛden ninnu ye Sud-Afrique kɔnɔna la u ye Stade Malien ci ni 3 ani kanangolo ye ko ale k'a sɔrɔ Stade Malien ye ni sebaya min sɔrɔ ba Maliba kɔnɔna la yan nɔ ko a tɛna kɛ sababu ye ka u la qualifier nka ko u ye a jira ko dusukolo bɛ u la wa fana k'u bɛ ka baara min kɛ ni o ye dolanci ye ko a kanu bɛ u la. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Amérique kɔnɔna la jumadon marisi kalo tile 20 san 2026 États-Unis jamana ɲɛmaa Donald Trump bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko kɛlɛ min bɛ ani Iran ni ɲɔgɔn cɛ ko a tɛna dan sigi kɛlɛ nin na ko kɛlɛ in bɛna taa ɲɛ de sabu ale bɛ ka sebaya sɔrɔ Iran ka kaba ko n'i bɛ ka sebaya sɔrɔ i kɛlɛkɛ ɲɔgɔn kan a kun tɛ k'a fɔ ko i bɛ kɛlɛ jɔ ni a ye u ka kunnafonidila dɔw bɔra ka laseli kɛ jumadon k'a jira ko États-Unis bɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan yaasa min ye u ka kɛlɛkɛcɛ
ka se ka olu bila ka taga Moyen-Orient kɔnɔna la kɛlɛ hukumu kɔnɔna la. Olu ye kɛlɛkɛcɛw ye min bɛ u ka corps de marine na ko olu de bɛna taa nin baara in kɛ. O kɔfɛ min ye Irankaw ka kunnafonidila dɔw fɛnɛ olu fɛnɛ bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko sibiridon min ye États-Unis ni Israël ye ko u ye mugujugu dɔ ci u ka complexe nucléaire dɔ ma ni o bɛ wele ko Natanz. Nka ko hali k'a sɔrɔ États-Unis ni Israël ye nin mugujugu ci u ka nin complexe solaire ma ko a ma dankari fosi kɛ u ka baara la. Kɛlɛ min bɛ Iran, Israël ani Amérique ni ɲɔgɔn cɛ, jateminɛlikɛla dɔw ye a jira ko nin bɛna kɛ kɔlɔlɔba de farafinagun jamana dɔw kan ni o dɔ ye Zimbabwe fo ka taga se Afrique du Sud ani Tanzanie fo ka taga se Namibie o ni a ɲɔgɔnna caman ko a bɛna kɔlɔlɔ caman de lase olu ma tajiko nasira fɛ. Sabu jateminɛw yɛrɛ y'a jira ko Zimbabwe kɔnɔna la kaban ko dɔ farala taji sɔngɔ kan wa ko Afrique du Sud station dɔw ye diesel yɛrɛ feereli olu y'o jɔ kaban. O hukumu kɔnɔna la jateminɛlikɛla dɔw y'a jira ko fɛɛrɛ ka bila sen kan ka dansigi ni kɛlɛ in na sabu ko a bɛ se ka kɔlɔlɔba de lase ni jamana ninnu ma. Mozambique b'o la, Kenya b'o la, Botswana b'o la, Namibie b'a la, Tanzanie b'a la, Zimbabwe b'a la, Afrique du Sud yɛrɛ fɛnɛ o fɛnɛ bɛ jamana ninnu na. Sabula u y'a jira ko a tɛna dan tajiko dɔrɔn ma sabu k'a bɛna kɔlɔlɔ lase hali jagoko fo ka taga se bagan maraw o ni a ɲɔgɔnna caman hali baloko ta fanfɛ k'a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase nin bɛɛ lajɛlen ma. O hukumu kɔnɔ ko fɛɛrɛw ka bila sen kan yaasa ni jamana saba bɛ se ka bɛn ɲaŋa sɛbɛn kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn ko la yaasa ni jamana minnu bɛ farafinagun sanfɛ a kana na kɔlɔlɔ lase olu ma. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibirabaarakɛbagaw fo sabu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na. An b'a fɔ ko Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔna la, Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma. An bɛ so Barikama logistique transit maaw fo olu minnu bɛ ka an dɛmɛ yaasa an bɛ se ka kunnafoni jɛlen di aw ma cogoya min. Ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la. Shukran.